filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye tubabukalo n'o ye marisi ye ale tile 6 ye bi ye san 2020 min ye sunkalo ye ale b'a tile 17 la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Kayikaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso ale oxygène diyɔrɔ n'o ye Fuseni Dawu kɔnɔna ye o baaraw o kurumokarili kɛra kunungo donwolo fana kɛra maaw ye Ablaye Makɔrɔ kɔnɔna na min ye ministre Asaba Jalo fɛ an na kuma o baaraw kan ministre Sadio Kamara ale taara Kitakaw ka kankura o dayɛlɛ taari 500 kan in bɛ o de kan min ye régiment motorisé maaw ye olu de kan ka taa ye an n'an da don kuma fana na CNT ɲɛma ale ye maa fila bisimila UEMOA wasadenw n'o ye jamana segin ye olu kan ka baara min k'an fɛ yan ɲɛbila baaraw u nana ka na o kɔmasegin baara ɲɛfɔ ale ye farancɛla fanga premier ministre n'o ye Ablaye Mayiga ye ale taara tasibila kɛ ani sangafo kɛ Irankaw ka lasigidenso la Bamakɔ yan sɛbɛn min bɛ yen ni maaw b'u tɛgɛ nɔ bila a la ka tɛgɛ da o kan chambre de commerce ɲɛma kɔrɔlen ale taara ka bila nɔ la kunungo kalata senfɛ kalata min kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ fo n'a kɛra Segu délégués ye sabula Segu yen kalata jaabi ma se ka sɔrɔ fɔlɔ Maju Sɛnpara n'a ale ye ɲɛma ye min ye Seru Nantume ani NDC Mamadu Ɲagandu olu ye maakuraw ye minnu donna jɛkulu in ale kɔnɔna na fala ye an na tila ka an da don o la an ka jamana fana kɔnɔna na musow bɛ wulikajɔ la sa yaasa min ye 8 mars ko ye dɔw fana bɛ wulikajɔ la u ka dugukolo ko n'u ka nakɔ baara ko degun min b'u kan olu kɔnɔna na npogotigiw k'olu kalan yaasa min ye gɛlɛyaw bɛ se ka b'u kan cogo min na an n'an da don o la nin ye sɔgɔmada in na kuma la kumabaw ye k'a fɔ fana ko échec ni ale bɛ jate farikolo ɲɛnajɛw fɛ an ka Mali échec yɛrɛ ɲɛmaaba n'o o ye Yusuf Mayiga ye ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn ye n'o ye Sanu Pembe ye Irisilakaw o fɛ yen an na tila k'an da don o fana na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye hali bi Fédération Malienne de Football fɛ biroba sigiliko hukumu kɔnɔna fala ye maa kelen min kan ka kɛ cɛbɔ ye a y'a kan bɔ han an y'a kunkolo ye kunun dɛ nka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛfɔbaw n'a lakanubaw b'a la k'a fɔ ko nin ka ɲi ko sabula k'a yira la k'a fɔ ko maa ye baara kɛ kɔrɔlen k'o si tɛ don biro kɔnɔ fala ye jɛkulu dɔ dun bɛ fédération na fɔ ma ko commission ad hoc min talen filɛ nin ale yɛrɛ tun b'o kɔnɔ yɔrɔ kɔni tɛ kuran n'ale ye tuguni olu de tun kan ka jalatigɛli kɛ ka tiɲɛ fɔ bavier ninnu ye o de talen filɛ nin ye bi o de kelen candidat ye n'Ala sɔnna a ma an na tila k'an da don a la foli ni tanuni an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ maa minnu b'an kanu fala ye sɔgɔmada in na an solila ka wuli koyi min ye fana musow ye u b'u sɛbɛla u ka jiko la han kuranko a degun b'u kan an na tila k'an da don o fana na Jaba Siribe k'ale fo Amadu Gasama ka foli ta ka sa ale ma domaine kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔ min ye Seydou Sako ye Jalafarakaw fɛ yen k'an b'a fo ni Ala n'a kira sɔnna a ma ni sunkalo banna an kan k'an kunna Jalafara ale yɛrɛ kɔnɔna kan Siriman Bacili monsieur le maire k'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ye k'ale fana fo monsieur le ministre le génie fala ye n k'i ma n ko Nido a yɛrɛ n'i b'a yɛrɛ fɛ premier quartier numéro 1 yɔrɔ kelen Bamakɔ bɛɛ Mali bɛɛ Yaya Fofana ka boutique Torokɔrɔbugu k'a fɔ n ye Nido san dɛ n taara nin ya ale ta ye directement ye a ye taa sa a ka nkalon bɔ an da Nido kelen min bɛ Nido yɛrɛ feere Mali kɔnɔ bi o ye Yaya Fofana ka boutique ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan fo Farabugu fo an ka ɲɔnɔndugu bɛɛ lajɛlen la fala ye a fana ye ɲɔnɔnka ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka kibaruyaw olu walawalali baaraw daminɛ. A kɛra bilasirali ye a kɛra ɲɛfɔli ye a kɛra fɛn ye fɛn min fana ni a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa fala ye bɛnkɛ ko nin waati in na an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ la diɲɛ in kɔnɔ yan fala ye nafoloko kɛlɛ duko kɛlɛ lafiyako kɛlɛ an n'u tɛ taa n'a si ye kiyama dɛ an k'an jija ni maaw ka bɛn sigi la an ka hakili to an yɛrɛ la nka bɛnkɛ ko fala ye ko fɛn damadɔ bɛ yen k'an k'an jija k'an k'an kɔlɔsi o la dɛ tɛgɛkoji k'an k'an kɔlɔsi o la
an bɛ da dilan min kan an k'an kɔlɔsi o la fala ye min ye ɲɛgɛn k'an k'an kɔlɔsi bɛnkɛ ko fala ye dutigi o dutigi ne bɛ dumuni sigi i kunbere fila kan ka dumuni kɛ a la n'i kɔrɔla i denw bɛɛ bɛ sa k'i kelen to k'an k'an hakili to o la dutigi kana sɔn fiyewu ka minɛn ta k'a sigi i kunbere fila kan ka dumuni kɛ a la n'i y'a k'i ci ye i bɛ sa dentanya la fala ye min ye bɛnkɛ ye a ko fana ko fɛn o fɛn bɛ yen k'an b'a fɔ ko mɔgɔ b'a fɔ ko nin man ɲi ko kun jumɛn na a man ɲi fala ye k'o caman b'a kɔnɔ a b'olu fana kɔrɔ fɔ an ye maa min man'i da i ka i si dilan ka fala ye k'i sen fila kɔrɔ ta ka taa bɛn kogo ma k'i sen fila da kogo kan k'i dalen to i ka dilan ka fala ye k'i k'a bila i kunna k'e tɛ sa yan dɛ i bɛ sa tunga de la bɛnkɛ ka kununko kuma sabanan ye mun ye k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ ka baro kɛ fala ye ko maa o maa b'i to ɲɛgɛn kɔnɔ ka baro kɛ i tɛ sutura dɛ sutura kelen a t'i kan anw dun ni telefɔni bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ kununko fala ye jaa tɛgɛkoji b'anw kɛrɛfɛ anw t'a dɔn koyi ko n'i lɔgɔma binna tɛgɛkoji la ko k'i labɛn dɛ o kasolata kelen k'i b'o kɛ nka bɛnkɛ ye mun fara a ka fala ye ko nin ye olu ka bamanan tabiyaw de ye dɛ mali la siya bɛɛ n'a ka tabiya don siya bɛɛ n'a ka ko kɔrɔ don ale ko bamananw ka taabolo u n'u ka tabiya o de ye nin ye sɔgɔmada in na ni ne fɔra kununko suntigɛyɔrɔ kumana fala ye n'an y'an munumunu ka bɔ bɛnkɛ fan fɛ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛbaw minnu bɛ su kɛ baara la ka tile kɛ baara la da tɛ maa minnu ye sunatu ye san kalo 12 fala ye an ko musow n'i ye muso fɔ fala ye a fɔ bamuso a fɔ furumuso a fɔ denmuso a fɔ min ye mɔdenmuso fala ye diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen olu bi kɛ n'o ye muso tɔgɔladon ye fala ye n'i ye anw ka tariku ta k'a lajɛ musow ye jɔyɔrɔba kɛ musow ye baaraba kɛ a bɛ hakili jigin musokɔrɔba caman na fala ye minnu kɛra basin sabatigiw ye minnu ye walidenw lamɔ k'u denw fana lamɔ fala ye minnu hakili tora fantanw na u hakili tora yatimaw la minnu kɛra baw ye n'i yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ maa min y'a den ye min t'a den ye fala ye ka bɛɛ lajɛlen lamɔ yaasa i bɛ se ka kɛ maa ye cogo min minnu kun ka da yɛlɛlen don minnu bɛ ji ta kɛ minnu bɛ muɲu kɛ minnu tɛ bɔ n'u cɛw ka gundola kumaw ye kɛnɛma fala ye o musobaw caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu y'u se kɛ fala ye e m'a ye mali kɔnɔna yan fala ye n'i ye tariku ta k'a lajɛ musoba ŋana minnu bɛ yen n'olu y'u se kɛ k'a daminɛ sikasokaw ka momo la ka na se awa keyita ma fala ye fo min ye madame sikatu so ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu ye musow ye fala ye minnu ma fili u yɛrɛ ma fala ye n bɛna kuma dɔ fɛ a bɛ dabali ban dɛ depuis n ye madame sikatu so dɔn baarakɛla tɛ tobili kɛ ka d'a cɛ ma dɛ ayi bɛɛ ɲininko la salama ayi ale de bɛ tobili kɛ ka d'a cɛ ma fala ye o muso ka dɔgɔ muso kalannenw na bi o la fala ye n'i ye musow ye bi u makari bɛ ne na u hinɛ bɛ ne na nka n ka bɛ muso jumɛn ma fala ye minnu ye musokɔrɔba siri k'u ni cɛw ka kɛ kelen ye ko ka niyɔrɔ d'u ma ko dɔ kɛra ten k'olu sɛgɛnna fala ye olu m'a faamu n'i y'o kɛ anw ka jamana taabolo si tɛ yen n'i ma muso bonya fala ye diinɛ yɛrɛ k'i sen bɔ a la pewu an ye min tɔmɔ an ka maakɔrɔw kɔrɔ fo ka na se bi ma maa tɛ yen anw ka jamana kɔnɔ min ye musow to kɔ n'u wulila k'u bɛ kɛlɛ kɛ ko ka jɔyɔrɔ ɲini fala ye ne bolo u bɛna dɔ bɔ u jɔyɔrɔ la sabula hali diinɛ yɛrɛ fana na n'o ye silamɛ diinɛ ye jɔyɔrɔ min bɛ musow bolo ala kelen de b'a dɔn o la bi ka musow wuli ka musow cɛsiri ko lutte contre kɔngɔ lutte contre fɛnw fala ye waati dɔ la ko dɔ yɛrɛ kɛra a ye ne kamanakoya o i b'a kalama ko bamakɔ musokɔrɔbatigi ninnu dɔw u ka sɔn ka sin di u denw ma fo tubabu kɛlen k'a kɛ projet ye ka na n'a ye ko ka sin di den ma k'o de ka ɲi fɛn min bɛ anw fɛ yan kabi diɲɛ bisimila ye an yɛrɛ fitinama u bɛ mun fɔ ko n'i taara kiyama k'i mana gosi ko fɔlɔ min kɛ mɛlɛkɛ fɛ fala ye k'i bɛ sinji fɔlɔ min min k'i b'o de fɔɔnɔ o kun tɛ fɔ an ye hakili b'a la fana san 2004 san ka Amadu Tumani Ture to fanga la u ye jamanakuntigi musow caman wele lɔbɔ tun bɛ a wagati la min ye Ali Bongo furumuso n'o ye Edith ye u bɛ ka papiyew labɛn fala ye ko ni nin sigira ta sen kan nin bɛ kɛ tan ni nin kɛra tan ni président sɔnna nin ma i b'a dɔn Edith ye min fɔ ala ka hinɛ a la
k'u k'o bɛɛ to yen k'olu de ta ye cɛw ye k'u kana sɛbɛnni yɛrɛ kɛ u bɛ fɛ min ka kɛ u k'a f'olu ɲɛna dɔrɔn ko président muso fɛn bɛ yan bɛɛ ka taa kuma i cɛ fɛ fala ye o dun ma anw ka tabiya la o a fɔ ko su bɛ mɔgɔ bilasira su tɛ o i kelen dalen ka so kɔnɔ o t'i bilasira o n'i bɛ maa dɔ de lamɛn o y'i muso de ye o y'i gundo de ye o y'i ba de ye o y'i furumuso de ye o y'i ka sutura de ye fala ye fanga kunnabiri de ye muso ye nka bi ka musow ye olu ka wuli k'u jɔ ko denko kɛlɛ ka musow ye olu ka wuli k'u jɔ ko jɔyɔrɔko kɛlɛ ko ka pilasi d'olu ma ko k'olu kɛ ɲɛmɔgɔw ye ko k'olu ni cɛw kɛ ɲa fala ye a dɔ la musow b'u yɛrɛ garisɛgɛ pɛrɛdi sabula anw ka tanaw bɛ yen an ka laadaw bɛ yen an ka tabiyaw bɛ yen n'i y'olu sɔsɔ maa tɛ kuma i fɛ maa tɛ fɛn f'i ye i yɛrɛ b'o y'i yɛrɛ la olu tɛ kɔrɔbɔ o ne b'an ka faamaw ye kuma caman u ka jɛ yɛrɛ jɛkulu la fala ye n'u ni maaw bɛ ɲɔgɔn ye gundow la u bɛ musow fara u kan u m'a faamu de mali ye taabolo min ye u m'a faamu nka u ka ɲininkali kɛ hali bi n'u ye ɲininkali kɛ u bɛna ko caman faamu hakili la ko dɔ kɛra o kɛra misali y'u bolo bi mun bɛ fɔ musow ye fala ye ko ka kunfinya kɛlɛ ka balo ɲini kɛlɛ ka furujugu kɛlɛ min ye npogotigininw ka don joona k'o kɛlɛ nɛgɛkɔrɔsigi k'o kɛlɛ fala ni fɛn fɛn bɛ na ko k'a kɛ a bɛɛ wari bɛ dun ka ban bamakɔ yan tayi n'i wulila ka t'i jɔ i tɛ nɔ foyi bɔlen a la o waati kelen musow bɛ tɔgɔda la kɔlɔtɔmɔ sitɔmɔ lemurubatɔmɔ namasafeere biyagita lɔgɔti fɛn bɛɛ lajɛlen kɛmɛ kɛmɛ sarada la o muso minnu bɛ yen n'olu tɔgɔla kuma bɛ fɔ bamakɔ yan a wari bɛ dun k'a ban k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ ma s'u ma 8 mars la nin tɛ fɔ dɛ u bɛ tila ka olu de wele tugun u bɛna tɛgɛrɛ fɔ ka 8 mars fini d'u ma fɔlɔ u bɛ taa wa u kungo foyi tɛ f'u ye a bɛɛ bɛ fɔ nanzarakan na u t'a dɔn min yɛrɛ fɔra dɔw yɛrɛ bɛ na ɲɛnajɛw kɛnɛ ka falen fo ka t'u ban u t'a dɔn kuma min yɛrɛ bɛ ka fɔ olu kɔni nana dɔrɔn kuma parce que k'a fɔra ko fini dir'u ma don min na k'a ɲɛnajɛ ye bi ye 8 mars kɔrɔ a kɛkun ye mun ye mun nana n'a kɛlɛ ye mun b'a kɔnɔna na mun kan ka fɔ musow ye foyi an bɛ nin de la o de la ne b'a fɔ ko muso yɛrɛw minnu bɛ yen k'u ye musoya dɔn fala ye u bɛ yen dɛ u ka ca hali bi a musokɔrɔbatigi ninnu yɛrɛ cɛla ko bɛ kɛ la u tɛ se k'o kɛ u ka du kɔnɔna la u yɛrɛ b'a dɔn ni ala n'a kɛra cɛ u tɛ se k'a kɛ cɛw la an k'an ɲini u fɛ u ka sabali muso ye sutura de ye muso ye majigi de ye muso ye barika de ye den mana kɛ fɛn o fɛn ye fala ye ni den man kɛnɛ fa bɛ se k'i da ka sunɔgɔ nka ba tɛ se k'i da dɛ fɛn min ye kalo 9 k'i kɔnɔ e de b'o kɔni dɔn kosɛbɛ dɛ o de la an y'a ɲini musow fɛ 8 mars nata in u ka dɔ bɔ a ye min bɛ fɔ bamakɔ yan nka n'i taara waleyali lajɛ burusi kɔnɔna fana i b'a sɔrɔ a n'o cɛ ka jan bange kɔlɔsi ko ninnu musow ka nɛgɛsurukuru ninnu muso denmisɛnninw furu joona ko ninnu nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛcogo ɲuman n'a kɛcogo fɛn b'an bolo nka komi nansaraw de bɛ na ni wari ye an bɛ girin ka d'a kan a wolola fɛn fɛn la u t'olu ɲɛsira la u den t'a la u mɔden t'a la u furumuso t'a la u balimamuso t'a la u muso t'a la k'a wari minɛ dɔrɔn ka taa kojuguw sigi don o don togodaw la a ye na denmisɛnninw an bɛ n'u kalan u bɛ ka taa kalan mun na mun de bɛ yen an k'a ɲini k'a ɲɔrɔ u bɛ ka taa mun de fɔ mun de bɛ yen n'an y'an sigi k'a wariw dun yan a kɔlɔlɔ don nataw la an b'u ye sabula ɲɛ bɛ kura dɔ la ala ze fala ye ɲɛmaaw kan ka wuli k'o sɛgɛsɛgɛ dɛ u bɛna ni fɛn minnu ye k'o fɔ anu bɛ taa min fɔ burusi kɔnɔnaw la u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ yɔrɔ a muso jɛkuluba ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye n'i y'a bɛɛ kimɛ bi k'a daminɛ démocratie na waati la ka na bi la min jɔlen don a sen kan k'a tɔ bɛ ka baara kɛ a ka dɔgɔ dɛ wa fɛn kelen bɛ fala ye foyi man jugu muso ma ni muso yɛrɛ tɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa yen minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa yen min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako
tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛ mɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Fala ye Iran lasigidenso la Bamako yan an ka fanga ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye premier ministre ale taara ye kunu ka taa sangafo kɛ jamana tɔgɔ la a ko Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasanen no ka kɛ ni min ye u ka guide ye Ayatollah Ali Khamenei ka soma yɛlɛmali ye o senfɛ sa a nana ka na min ye sangafo kɛ jamana tɔgɔ la jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a yira sa ko min ye cɛkɔrɔba in ye a taara ka tiɲɛ min to tiɲɛ belebeleba do Irankaw bolo a y'a yira sa k'a fɔ fana Mali jamana fana u bɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka kɛlɛ yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na ani diɲɛ bɛ se ka kɛ bolo caman ye cogo min na k'o ye Mali yɛrɛ kuntilenna fana ye bi ko a bɛ nin maa falen ka dugawu k'a ye ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛmi ma ala k'o nɔgɔya ala ka anw yɛrɛ fana ɲɛ k'an ta don kɔnɔ premier ministre ye sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fasiri fala ye Ablaye Diop o tun bɛ a kɛnɛ kan an ka jamana ni jamana cɛ sira bɔ ministre n'an bɔr'o la sa an bɛ taa CNT kɔnɔna na kunungo min ye Maliki Jaw ye n'ale ye CNT ɲɛmaa ye fala ye UEMOA mɔgɔw ka wasadenw n'o ye jamana 8 wasadenw ye olu ka ɲɛmaaba u nana bɔ Maliki Jaw ye min ye o waati kelen fana na sa an ka fanga yɛrɛ kɔnɔna na min ye Malikura ministre ye o fana ni Maliki Jaw fana ye ɲɔgɔn ye an b'a yira sa k'a fɔ maa fɔlɔ min bɛ n'a y'o bisimila o ye UEMOA maaw ye n'o ye an fanfɛ jamana 8 faralen ɲɔgɔn kan olu ka wasabolo ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa o ye Fonona Sheikh Ahmed Kulibali ye ale yɛrɛ ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye o wasabolo in kunna ni waati na baara mun b'u bolo n'u kan k'o sigi sen kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan n'o ye ɲɛbila baara ye ka ɲɛsin u yɛrɛ ka wasadenw ka ko ɲɛbila baara ma fala ye o daminɛna kalo in tile 4 o bɛ kuncɛ kalo tile 6 bi o fana nana sa ka na baara min ɲɛbila baara kɛ sa o ye jɛrɛ 57 min kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yan yɛrɛ min ye mars kalo tile 9 ka taa sa tile 14 ma UEMOA ale ka jɛrɛ jɛkulu min bɛ wasadenw kunna o tɔgɔ la a nana sa ka na Maliki Jaw ɲininka fɛɛrɛ ni dabali min ni kuntilenna bɛ Mali bolo o bɛ se ka don ba la cogo min na yaasa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ minisiri min bɛ Malikura ko kunna ale bisimilara n'o ye Yaya Gologo ye CNT ɲɛmaa fɛ u ka kuma ye tali kɛ min na sa komi ale de bɛ jamana fana ni calatigɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye institution ye a nana ka na o baaraw bɛ kɛ cogo min na ani baara kɔrɔlenw kɛra cogo min na yaasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya Yaya kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko CNT jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula min ye sariya sɛbɛn fɛn fɛn bɛ ta an ka jamana kɔnɔ f'a ka tɛmɛ olu fɛ yen maa fila in fila lajɛlen sa u y'a yira k'u ka kuntilennaw ye kelen ye baara kɛcogo ɲuman na yaasa jamanadenw bɛ se ka u ka nafa sɔrɔ cogo min na jamana ale taabolo la n'an bɔr'o la an bɛ taa Kati Kitakaw fɛ yen ministre Sadio n'ale ye Wolomasiri Tabako ka ministre d'État do général de corps d'armée ale taara Kitakaw fɛ yen kunungo a kunbɛnna maa min fɛ o ye Dawuda Mayiga ye o ye Kita gouverneur Kuta dugulenw kabilatigiw ni alimamiw bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na min ye général ye ale kunbɛn fala ye u ka kan belebeleba in o dayɛlɛlen tun bɛ yen kunungo Wolomasiri Tabako ka 35e régiment n'o ye régiment motorisé ye o de kan ka taa yen taari 500 a b'o dugukolo de sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa a ka se ka baara kɛ sa Kayi ale ni Kita ni ɲɔgɔn cɛ degun mun bɛ yen u ka se ka olu dɔgɔya kosɛbɛ wala in sa a bɛ tali kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ko ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka kanw sigi yɔrɔw la yaasa an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ cari jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na wulikajɔw ka se ka teliya minɛnw ka k'u bolo u yɛrɛ k'u jija u yɛrɛ ye kan belebeleba in kɔni k'a jɔra musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ kun min ye jamana yɛrɛ de wari don a la
wa kan ka se ka wuli ka jɔ fana kɛ sa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan a yɛrɛ n'a ka minɛnw basi kulukulu minnu bɛna sigi a kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen da fɔ wa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲininen a fɛ sa o ye basigibaliya min bɛ Kita mara la ka taa se fo Kayi ma a bɛ se ka dɔ b'o la cogo min dugudenw ka se ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na u yɛrɛ ka yiriwaliw kɛ u ka togodaw la ka se k'u ka dahirimɛw sɔrɔ ka taa forow la ka se ka baara kɛ hakilisigi ani lafiya la. Sadio Kamara a y'o de laseli kɛ kunungo min ye Kita gouverneur ye sa Dawuda Mayiga a ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma nin waleya in na sabula Kita kun sigilen don ka nin de kɔnɔ nin waati ninnu na a yira ka wasa Kitakaw kɔni fala ye u degunnen kun don kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛ taa Kayikaw fɛ yen minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye Asa Bajɔlɔ ye colonel major ale fana cunna yen kunungo baaraw sa a nalen sa a kunbɛnna kabini pankurunjigi kɛnɛ na général brigade Musa Sumare fɛ u nana yɔrɔ min na sa u taara kabilatigiw ni sigida maaw bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲanga du u taara ye fana fala ye u bɔlen kɔ o bɛɛ la sa u y'u kunda min ye ndolanci kɛnɛ kan n'o tɔgɔ da Ablaye Makɔrɔ Sisogo la donbolo 740 de tun bɛ u bolo ye guwa 4 440 ani 40 ka di olu ma u bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na ni balo ye ka kɛ ni sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye donbolo in sa ɲɔ b'a la malo b'a la tulu b'a la kwa b'a la ka taa se birifiniw ma ale ni sange sulew ni guwadominɛw bɛɛ lajɛlen o taara ka d'u ma min ye donbolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o kɔfɛ a ka sɔrɔ sa k'i kunda min ye Fuseni Dawu o tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso ka Kayikaw fɛ yen yen sa min ye Fonds mondial ye ale de ye wari di sa oxygène dilanyɔrɔ ka se ka sigi sen kan min ye oxygène ye fala ye ale nafa ka bon kosɛbɛ banabaatɔ gɛlɛman minnu ye dusukundimi bana ni fogofogodimi bana bɛ maa minnu na ani maa minnu ka kɔnɔnabana misɛnninw ka ca fala ye kuma tɛ mun bɛ taa ninakili sira fɛ oxygène ale nafa ka bon o la ni kirikaralen nana o b'ale de don i la fɔlɔ ka se k'i kɔ a fa pewu yaasa i ka se ka wuli k'i jɔ o la sa gouverneur ale ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ye nin miirina min sɔrɔ ani Fonds mondial ma ka se ka nin sigi sen kan min ye colonel major ye fana a y'o fana fo ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la minisiriso in kɔnɔna na don o don ale yɛrɛ ka fɔ la ko a bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka kɛnɛya ko sigi sen kan min ye colonel major ye a y'a ɲini dɔgɔtɔrɔso maaw fɛ fala k'u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ minɛn sɔrɔli ma gɛlɛ dɛ nka minɛ ka ɲɛ a y'o ɲini u fɛ wa min ye sanuya fana ye u ka dɔ fara o kan hali bi a ɲɛ b'a la u ka yɔrɔ kanu sanuyalen don o y'ale nadon ye ɔhɔ o fana b'a la dɛ fara ye n'an bɛ taa yɔrɔw la u b'a ni sangalamati taki k'an kɔnɔ nka n'i kɔ don i mana segin ka na tile fila n'i kana balakacun kɛ i b'a sɔrɔ o yɔrɔ kelen tɛ Asa Bajɔlɔ ale y'o baara fila kɛ kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw fɛ yen an bɛ to Kayi kelen kɔnɔna fala ye chauffeur minnu binna Diboli ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ Semosi ale ye sɛbɛn miliyɔn 20 di ko k'o di olu somɔgɔw ma min ye fure ninnu ye sa u yɛrɛ ka janaja ko kɔni kun kɛra gɛlɛyaba kɔnɔna na min ye Sajola sanubɔyɔrɔ in ye sa ale kɔni ko sa o y'ale se wɔlɔfɔw ka pɔri olu fana y'u bolo d'u kun ka dɛmɛw ta ka di balokota na sira fɛ yaasa nin chauffeur ninnu somɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nin waleya ninnu bɛɛ kɛ kun ye sa ka chauffeurw dɛmɛ u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ni jamana dɛmɛbaaw hakili bɛ u la yaasa u fana ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ k'u ɲɛji cɛ ni o ye an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna fala ye chambre de commerce ɲɛmaakura a kɛra Maju Sɛnbara ye a sigira a yɛrɛ nɔ na fala ye min ye an ka nafolotigibaw ye i n'a fɔ Umaru Ɲagandu Seydou Nantume ka taa se Mamadu Ɲagandu ma n'o ye NDC olu donna jɛkulu in kɔnɔna fala ye baara ninnu kɛra kunungo mars kalo tile 5 chambre de commerce ale yɛrɛ ka parc d'exception belebeleba in na ko ɲamaya tun bɛ maa min bolo sa o ye directeur du commerce de la concurrence Gédéon Danbele ale de ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sa maakɔrɔ min tun b'u cɛla ye o ye Gosi Dramere ale yɛrɛ ye wasadenkɔrɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko chambre consulaire kɔni maa bɛɛ lajɛlen nana sa Bamako ale ni Mali bolofara bɛɛ lajɛlen ta nana fɔ n'a kɛra Segu ye a kɛra sa maa 212 ma fala ye maa 2 ko k'olu tɛ Maju fɛ han o ti b'a ko la o de b'a diya o u jo don dɛ n t'a la kana taa fɔ kɛrɛfɛ de b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa maa minnu ma ye kɛnɛ ka fala ye o ye anw Segukaw ye sabula Segu gouverneur y'a jira ko mankanw bɛna wuli anw ta la o bɔra dɔgɔkɔrɔ o la sa président kura n'o ye Maju Sɛnbara ye ale sigira min ye bureau ye u y'o fana sigi k'o maaw bɛɛ lajɛlen kalata kɛr'u bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen fo ka taa baara bɛɛ lajɛlen ban ta ye o la sa an bɛ se ka min fɔ nin waati in na fala ye président ba Maju Sɛnbara san 5 de dilen don ale ma a ka ɲɛmaa dankan fɔlɔ o ye Sayidu ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ba Seydou Sila o mana bɔ yen ɲɛmaa dankan filanan o ye Mamadu Cɛni Konate ye sabanan o ye Boubacar Tanja ye naaninan o ye docteur Sise Jita Dɛmu ye min ye duurunan o ye Ibrahim Jawara ye
wɔɔrɔnan o ye Umaru Ɲagandu ye, wolonfilanan o ye Seydou Nantume ye, seginnan o ye Mamadu Ɲagandu NDC ye, min ye kɔnɔntɔnnan o ye Aruna Kante ye. Sisan sa ninnu sigilen Fala ye ka se k'u sigi k'u ka se k'u ka baara yɛrɛ daminɛ a ɲɛ yɛrɛ ma sa. O la min ye Musa Alasani Jalo ye minisiri min yɛrɛ bɛ jagoko kunna, ale nana ka na o baaraw kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ. A ko ko kɛcogo ɲɛna ko sabula ko mankan kelen o ma ye a la k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ko kɛnɛ ye so ye kɛnɛ ye Fala ye san 5 kura k'u k'a baara daminɛ. Ne t'a dɔn anw segukaw bɛna sɔɔri nin na cogo min na sa o. A farala an ma dɛ, an ma wo ni yɛrɛ bila k'a fɔ ko n'an kɛra fɛn ye Fala nin ye nin bannen ye koyi. Chambre de commerce ye 9 de ye, a bɛɛ tɔgɔ fɔra Segu tɔgɔ ma fɔ kana an ka fɛn tiɲɛ ma, ou bien i bɛ taa sɔrɔ bon n bɛna se Maju ma k'a ɲininka nin ko in na parce que anw segukaw ma kala ta, mankan de b'anw fɛ yen. Anw ka élection waati Kumalaka ninnu ni DPA de bɛ ɲɔgɔn na hali bi. Gouverneur siranna ko f'i ɲɛ parce que a fɔra k'u k'u jija ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna mankan kana k'a la, ale y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. Sisan bureau ba sigira anw tɔgɔ ma fɔ, bon comme région tɔw fana tɔgɔ ma fɔ, i b'a sɔrɔ a kɛcogo ye nin ye. Ayiwa Fala ye n'an bɔra yen, n ye Fana musow ka kuma f'i ye. Fanakaw ko bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kuranko gɛlɛya ni fila tɛ kelen b'olu fɛ yen han. U ka kin 5 kɔnɔna kɔni kin 2 bɛ olu b'a sɔrɔ, Banangabugu ani Miliyɔngi olu bɛ ji sɔrɔ ni kuran sɔrɔ. Nka min ye Fana kura ye, u ka Bajalan ani u ka kin dɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye di min bɛ Bɛlɛkɔ sira la tan, olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ degun kɔnɔna bi. U y'a jira sa ko sunkalo in kɔni na u kun bolo u na se ka kuran sɔrɔ ka se ka baara kɛ, nka ko transport dɔ de bɛ Kɔnɔbugu k'o jenina, kabini o kɔni kɛra sa olu bina nin degun in kɔnɔna na. Yanfoyilakaw fɛ Sirabaka Kasara ale kɔni ye maa kelen fa nin kalo in tile 4 Fala ye, min ye Sikɔrɔle ale ni Solola ni ɲɔgɔn cɛ. Yanfoyilakaw y'a jira sa k'a fɔ ko maa in wala kɛra maa minnu ɲɛna sa, min ye mobili in kɔni a bɔra dɔgɔjɔ de la sele Sikɔrɔlenkaw fɛ yen, n'o ye Seremusa ni Sanu o commune kɔnɔna na ye. A yɛrɛ yirala sa k'a fɔ k'a kɔni tun bɛ ka boli far de tun t'a la han, far kelen de tun bɛ ka minɛ. Min ye mototigi ye sa, ale nana don fa min na ja ye ne mobili yɛrɛ belebeleba yɔrɔ ye. U donna ɲɔgɔn na, min ye kamalen k'a sara o nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen fɛ. Bafulabekaw fana fɛ Fala ye, min ye musow ye, u y'a jira ko taji a gɛlɛya bɛ bi han. Taji ko gɛlɛya waliyakaw fɛ yen, min ye Bafulabe nakɔ sɛnɛnaw y'a jira sa k'a fɔ ko degun b'u kan. Solitakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u y'a jira sa ni samiya banna ta olu bɛ contre saison de daminɛ. O contre saison in fana dun i b'a dɔn k'a fɔ ko moto pompe de bɛ bɛɛ bolo bi u y'a jira sa k'a kɔni bɛ ka kɛ degunba ye u bolo. Foro fan dɔw ye ji sɔrɔ, fan dɔw m'a sɔrɔ, olu bɛ fɛ ka wuli ka jɔ de kɛ sa taji bɛ se ka se u ka marabolo kɔnɔna na cogo min na, u bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka se ka taji sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Wa sɔrɔbaliya yɛrɛ tɛ gɛlɛya ye dɛ, a bɛ minnu fana bolo olu kɛlen k'a daminɛ sa 160 ka taa se 250 ma litiri la tuma o tuma don o don falenkura bɛ ye a ko la. Moti citerne kun fɔlɔ dɔw donna kununko Fala ye yaasa ka se ka motikaw lafiya, o baaraw fana bɛ sen na. Segukaw fɛ kalan bɛ ka kɛ musow kunna, min ye Segu yɛrɛ musow ye sa, baara in daminɛna kunasini yaasa ka se ka kalanko kunna Galado ta nasira fɛ, min ye baara in ye ale bɛ tali kɛ musow ka dɛmɛniko la sa ni yiriwali ale ni an yɛrɛ ka finiw bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ye Mali kɔɔri ye. Muso 100 Segu Galado muso olu bɛ ka nin kalan in kɛ waati janna ko tile 4 baara don, a bɛna n'a to sa u yɛrɛ bɛ se k'u cɛsiri u yɛrɛ ye ka dɔ fara u ka sɔrɔ o fana kan. Yɔrɔso musow npogotigiw u yirala sa k'a fɔ ko u bɛ ka olu dege kɛlɛ kunbɛn na, min ye musow ni npogotigininw ye yaasa u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ kɛlɛ kunbɛnbaw ani kɛlɛbaw ni basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na. O kalansenw sigira sen kan Yɔrɔsokaw fɛ yen, min ye journalistes ye n'o ye blogueurs ye, olu fana b'a kɛnɛ kan. Fila baara don maa 40 o de talen sa ka taa nin baara in kɛ yaasa cɛfɔ ni kanbɛn ni bɛn ni kelenya bɛ sinsin cogo min na, kɛlɛ kunbɛn bɛ se ka kɛ cogo min na ka fisa ni balawu ye. O hakilina baw baara bɛ ka kɛ n'olu ye, u yɛrɛ ka se ka o dɔn la kari yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen. Famakow ale ka tako filanan musaka bɔra olu kun. Kulukoro musow ko sa ko cɛncɛn tɛ sigi Kulukoro dugu kɔnɔ tuguni, olu fana bɛ ka wuli o tɛ se Kulukoro kɔni da y'a da ye o Fala ye. N ko Kulukoro ta y'a da de ye,
kulukoro bi ba ni kulu de ni ɲɔgɔn cɛ kulu b'a di ba b'a di anw yɛrɛ fana kamiyon bacogo an fana bi dɔ di an bɛ taa cɛncɛn don an bɛ min fili fiɲɛ fɛ a ka ca nka musow ko k'olu yɛrɛ bɛ wuli k'u jɔ mɛtiri 200 ɲɔgɔn ko u y'o fura gudɔrɔnba in kan n'o ye RN27 ye u y'a yira sa ko sigida jatɔ musow olu bɛ ka nin waleya in kɛ yaasa kulukoro bɛ se ka sanuya cogo min k'u bɛna kɛ u taalan ye ka taa se fo rond-point ma n'o ye INACOM ye ani Carrefour kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa ko nin ye a san 15 ye olu bɛ nin kɛ fi sabilila yaasa yɔrɔ bɛ se ka jɛya cogo min na a ka kan maaw k'u dɛmɛ ni minɛnw fana ye u bɛ se ka dɔ fara u ka baara in kan cogo min na kitakaw fɛ yen Fala ye denmisɛnnin fitinin san 10 dɔ ale tora ji la min ye tumundala ale ni surakala ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye funankɛni ŋɔni ye sa kabini arabadon tɛmɛnen ale taara sa k'a bɛ t'i ko danganda de la waati min na maaw bɛ k'ale ɲini jaw y'a sɔrɔ ji taara n'a ye Fala ye ale nɔɔni sen fɛ sa ale kɔni tora ji la u ye welewelemada kɛ sa maaw bɛ se ka a ye cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni garabali ale wuliliko kuma ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ. Fala ye Bamako garabaliko kuma a fɔra ka mɛn gouverneur ale y'u wele sa ka ɲɛfɔli k'u ye n'o ye baganfeerelaw ye u k'a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na min ye garabaliw wuliliko a kɛra sɛbɛ ye sa Bamako n'a lamini kɔni kɔnɔna na ko sigiyɔrɔw sɔrɔla Katikaw fɛ yen Sanankɔrɔba ani Zantigila ko min ye baara bɛna kɛ yen yɔrɔ la Fala ye min ye bagan marala ninnu yɛrɛ ni baganfeerelaw ye u ka jɛkulu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen welela ani baganfeerela bɛɛ lajɛlen welela u ka ɲɛma n'o ye Mahamudu Abulayi Jalo ye a ko tiɲɛ na ko gouvernement kun ye kuma in f'u ɲɛna sa ngo Fala ye k'a bɛ salon na sini ko kuma in fɔra olu ɲɛna nka olu kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko n'olu wulila ka bɔ yen ko a kɔlɔlɔntan tɛ sabula dɔ bɛ b'olu ka sɔrɔ la dɔ bɛ fara jagokɛlaw ka sannita kan sannikɛlaw ka sannita kan wa min ye bagan fana ye ko a bɛ yɔrɔ janya Bamako la a naliw ko olu bɛ gɛlɛya a ko a kɔni bɛna dɔ fara bagan sɔngɔ kan jagoya la sabula yɔrɔw ka jan
min ye gɛlɛya minnu bɛ a la fana musaka ko ta nasira fɛ a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ko gouvernement bɛ se k'o faamuya cogo min na ko nka ko gouvernement kuma Falaye k'a kɛ kun ye lakana ko ye ko sɔngɔ ti lakana na o ka tɛmɛ ka bɔ yen gouverneur yɛrɛ k'u ma sa n'o ye Abulaye Kulubali ye k'u ye degun fɛn fɛn fɔ nin ye ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a bɛɛ la sago baara min sigira sen kan o yɛrɛ kun kan ka wuli a nɔgɔnin fɛ a fɔra k'a tɛ se ka kɛ ten ko ka yɔrɔw dilan yɔrɔ 7 bi o de dilannen no Falaye garabali ninnu bɛ se ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna cogo min na ka t'u cogo ye ka se ka baaraw kɛ yen gouverneur y'a yira sa ka fɔ ko duloma belebeleba minnu kun kan ka kala n'o ye baara kologiriw ye k'olu bɛɛ lajɛlen kun cɛra olu bɛɛ lajɛlen banna pewu sisan kɔni u bɛna gudɔrɔn de dilan ka bila yɔrɔ ninnu na maaw bɛ se ka taa cogo min na lafiya la ka segin lafiya la k'u bɛna o gudɔrɔn de baaraw kɛ ko n'o banna kɔni a tɛ se k'a fɔ bi nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko u bɛ taa sini walima sinikɛnɛ nka o kɔni a f'u ɲɛna u ka labɛn sabati anw fulaw Falaye anw ko k'a to an ka sali feere kɛ ko sali tɛ fɔlɔ parce que ɲɔgɔnye in kɛra a y'a sɔrɔ sunkalo tɔ tora tile 20 ye u ko non ko sali ɲɛkɔrɔla in u tɛ wuli sali ɲɛkɔrɔla in kɔni na u ka feereli kɛ siraw bɛ ka dilan don fana ma f'u ɲɛna wa bin tɛ taa k'u kan fana a bɛna kɛ cogo min n'a fɔra bi ko anw ka garabali kan ka wuli Falaye u bɛna nɔfɛ kabini sinikɛnɛ an b'an labɛn misi min bɛ se ka taa saga min bɛ se ka taa ba min bɛ se ka taa a bɛ taa cogo min gouverneur y'o layidu di k'o baara bɛna kɛ Falaye nka gouvernement n'o ye gouverneur ye Bamakɔ gouverneur Abulaye Kulubali olu tun ye ni yamaruya in ta septembre kalo tile 19 san 2024 nka a lawaleyali nana tigɛ degun jumɛn ye k'u bɛ taa yɔrɔ jumɛn u tɛ se ka t'u sigi ten fana kɛnɛjalan kan ten a ma labɛn koko ma jɔ foyi ma kɛ ji tɛ yen baganw bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na o tɛ yen yelen tɛ yen gouverneur ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni banna sa ka sira bila a la u b'o de kan n'o banna fana u na wuli maa caman kun ye ni ɲininkali k'an na nin waati laban ninnu na baara in bɛ tan cogo de la échec ale ye jeu ye a bɛ komi dame bɛ cogo min Falaye o ɲɔgɔndan min bɛ kɛ Irisilakaw fɛ yen n'u b'a fɔ ko festival de couronne d'échec o tako filanan kɛnɛ kan Mali de taara sanu ta ye Falaye Yusu Mayiga ale yɛrɛ kun ye balofɛn in tɔgɔ ye di min filɛ nin ye Kɛnzanbugu ye OPAM ale kun y'o PDG donc ale sisan ale de échec mɔgɔw ka fɛn nka ni u ka fédération mɔgɔ dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ président yɛrɛ ale ni maa min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kan o ye maître Fidi Bakari Traoré olu de taara kɛnɛ kan Irisilakaw fɛ yen u ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye sanu jɔnjɔn ye Mali ale ye bɛɛ da échec la ye Falaye u nana n'o jɔnjɔn ye balontan ta Falaye ko maa min ye bɛɛ lajɛlen ka lisiw minɛ parrainagew minɛ a yɛrɛ y'a kun bɔ k'a kɛra cɛbɔ ye n'Ala sɔnna a ma su in na an na segin a kan k'a kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ k'a ɲɛfɔ maaw ye sabula maa caman bɛ ka bɔ Falaye k'u ye candidat ye olu tɛ candidat ye bɛnkan dɔ de bɛ sen na min bɛ ka sigi sen kan olu b'a kɛ komi n'a sɔrɔ u ye candidat k'a sɔrɔ olu tɛ foyi ye nin ko in labɛnna cogo min na Falaye a ka bɔ hakili ma sisan a minɛna minnu na olu ye mɔgɔ minnu jira olu de bɛ ka nalen tuguni minnu bolo kora ka bɔ a la dɛ olu de ye mɔgɔw jira sa olu de bɛ na a fana bɛna wolo min na an bɛna an sigi k'o fana lajɛ balontan kɔni tɛ taa balontan tigiw kɔni kɔ minnu ka wari bɛ don a la a tɛ se ka taa olu kɔni kɔ an bɛ dugawu kɛ komi maa caman yɛrɛ y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko ni mɔgɔ kɔrɔ ninnu t'a la k'a ka ca Ala fɛ k'a bɛ ɲɛ nka n'u kɛlen don ka juru minɛ kɔfɛ k'u jɔ ni mɔgɔw ye a taali ɲɛfɛ o ka gɛlɛn fana dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔma in na taa k'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 Famara Berete ale bɛna ka na kibaruyaw olu d'aw ma Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka san ɲuman k'a ye juma timɛ ko ɲuman Ala k'a d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la